sariya sunba bɛnbaliya masinan fila de bɛ a kun kan. Bɛnbaliya fɔlɔ ye politiki sira ye. Olu ka fɛn ye ko a man kan tɛ yɛrɛ minnu bɛ jamana kunna sisan olu ka maga constitution na sariya sunba in na. Bon ko ani autorité minnu fanga ɲɛmaa minnu bɛ yen sisan ko kalafilima nan'olu ye donc a tɛ bɛn olu ka baara maga fɛn in na. Fɛn filanan bɛnbaliya filanan min b'a la o ye minnu ko laïcité ani ko président tɛ se ka kɛ mɔgɔ ye double nationalité. N'i y'o bɔ a la maliyɛn fanba b'i yɛrɛ ye sɛbɛn in kɔnɔ. Bon campagne ye démocratie taabolo yɛrɛ de ye. Donc campagne mana dayɛlɛ minnu b'a fɛ olu b'a u ka argument di minnu fana ko k'a kana ta olu b'u ka argument di mais minnu fana ko k'a boycotté olu fana b'u ka boycott kɛ ni résultat nana bɛn min ma o bɛ da kɛnɛ kan o bɛ ye. Ayiwa e ka jateminɛ na fosi kɔni tɛna se ka ni référendum in kɛli kɔni bali wa? Référendum bɛ kɛ fɛn fura si t'a la saraka si t'a la référendum bɛ kɛ maintenant a fɛn ye min ye EJ mɔgɔw k'u jija a ratew n'a kuwakuw kana caya parce que faut k'a ka crédibiliser. I hakilina ye jumɛn ye soldasiw ka kɔn ka wete jamanadenw ɲɛ? Sɔrɔdasiw voteli ka kɔn don mɔgɔ tɔw ka vote ɲɛ o ye wajibi de parce que sɔrɔdasiw de bɛna mɔgɔ tɔw ka vote lakana donc don min na tɔw bɛ vote olu tɛ se ka vote ɲɛ sɔrɔ o don surtout jamana min bɛ situation na i b'a fɔ Mali k'a fɔ bɛnbaliya walew ka ca a kɔnɔ.